an balima bamanankan mɛnnaw Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an ka foli ani walimadɔn u bɛ ka taa aw bɛɛ lajɛlen ma fo yan fo aw sigiyɔrɔ la aw bisimila aw ka bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlenw kɛnɛ kan. Mali minisiri min bɛ yen n'o ka caw bɛnnen don sɛnɛko ma Kassim Dino a ye dantigɛli dɔ kɛ ka hakilisigi di kani bɔnsɔnkaw ani bankasi sɛnɛkɛlaw bɛɛ lajɛlen ma k'a fɔ fɛn min ye sumanciyɛnko ye ko o tɛna na kɛ koba ye ɲinana Ala sɔnn'a ma bari sabu ka d'a kan baara ɲɛdɔnnangana dɔw olu bɛ cɛsiri baaraw la a kama walasa sumanciyɛntɔnw olu kana se ka dankari kɛ sɛnɛkɛfɛnw na. Burama Jarabi walawalali k'an ye an ka ɲɛjɔ a ka sɔrɔlenw na. Mali minisiri min ka baaraw bɛɛ lajɛlen bɛnnen bɛ Mali sɛnɛko yakubaya baaraw ma ni o ye Kassim Dino ye. Ale kɔni y'a yira sɛnɛkɛlaw la k'a fɔ ɲina Mali sɛnɛ kɔni ye kunnama min sɔrɔ an faman'o ma kosɛbɛ. N'o o kɔni kɛra hakili kan ka to fɛn na minnu ni olu ye tiɲɛnifɛnw ye i n'a fɔ ndɔnw ka taa se fɛn min ye kɔnɔw ma ani minanw minnu ni olu kɔni bɛ dangari sumaw la kosɛbɛ nin waati in na. A y'a yira k'a fɔ o kɔni ma danganiya sɔrɔ fɔlɔ Mali fan si fɛ k'a fɔ ko ndɔn walima ka taa se tiɲɛnifɛn wɛrɛw ma ko olu kɔni kun bɔra fɔlɔ. A ko kunnafoniya fila dir'u ma kunnafoni minnu ni olu bɔra kani bɔnsɔn ani bankasa o fanfɛlaw fɛ Bajangara. A ko kabi o de kɛra a kɔni ye maa bila ka nin yɔrɔ ninnu sɛgɛrɛ maa minnu ka baara bɛnnen bɛ nin tiɲɛnifɛn ninnu kɛlɛli baaraw ma. U y'a yira k'a fɔ ko nin waati in na fɛn min ye ndɔn walima mina ka taa se tiɲɛnifɛn wɛrɛw ma k'u kɔni ka sɛgɛsɛgɛliw ma o fɛn yira u la min ni o bɛ se ka kɛ tiɲɛni wale sumanfɛnw ma nin dugu kofɔlen ninnu na. Ko bɛɛ lajɛlen bɛ se k'i hakili sigi ɲina k'a sabu kɛ k'u ye baarakɛyɔrɔ dayɛlɛ min ka baara bɛɛ lajɛlen bi bɛn ni tiɲɛnifɛn ninnu kɛlɛli ma ni o ye ndɔn minanw ani ka taa se kɔnɔmisɛnninw ma minnu bɛ dangari suman na nin waati kofɔlen ninnu na. A ko o cakɛda maa ninnu ye maaw ye minnu kalanna kosɛbɛ suman lakɔlɔsili la a se waatiw la. A ko fana u mago bɛ jɔ baarakɛminɛn fɛn fɛn la ni o de ye produit ye ko o bɛɛ lajɛlen fana bilalen bɛ u bolokɔrɔ yaasa u bɛ se k'u ka baara kɛ lafiya kɔnɔna la cogo min. Baarakɛyɔrɔ min dayɛlɛla yaasa ka suman tiɲɛnifɛn ninnu kɛlɛ o ɲɛmaa Lasana Sylvestre Jara ale kɔni y'a yira k'a fɔ ko sɛnɛkɛla bɛɛ lajɛlen bɛ se ka hakili sigi ni tiɲɛnifɛn ninnu kɛlɛli ye ko ka sabu kɛ ko u labɛnnen bɛ yaasa ka ni suman tiɲɛnifɛn ninnu kɛlɛ min ye ndɔn mina ani ka taa se fɛn min ye kɔnɔmisɛnninw ma. A ko wa ale ka maa bɛɛ lajɛlen fana labɛnnen bɛ ka taa nin fɛn ninnu kɛlɛ u ma ye yɔrɔ yɔrɔ Mali jamana kɔnɔna la. An ka laseli tɛmɛnenw na an y'a jira u la k'a fɔ seliba ale bɛ ɲɛnamaya tile 3 de kɔnɔna na o de hukumu kɔnɔna na Serifila Jabaraniso a wulila ka taa se silamɛ dɔw ma walasa ka t'u ka sanbɛsanbɛw ta ka na jira diɲɛ silamɛw bɛɛ lajɛlen na. Mohamed Tarawele a ye fɛn min sɔrɔ an ka jɛ an ka ɲɛmadaw fɛ. An bɛ foli daminɛ ni Ala subhanahu wa taala o min ye bi don yira an na o sababu min y'a to an ye min ye salo ɲinan seli an y'o ye an ka kɛnɛ an nina an bɛ barika da Ala ye ni barika da bɔra la an bɛ jamana ɲɛmɔgɔ n b'o fo ko barika da Ala ye fanga min kalifa ma Ala ka taa fanga d'a ma halisa Ala ka kɛnɛya di a ma sijan ka di a ma o bɔra la an bɛ dugawu kɛ jamanaden bɛɛ ye Ala ka kafolen to Ala ka sijan di an bɛɛ ma kɛnɛya Ala ko jidi hɛrɛ bi fan o fan Ala ko jidi Ala kan kanbɛn fitna min bɛ jamana kɔnɔ Ala ka jɔni ka bɔ an kunna Ala ka an kisi jadi tɔɔrɔ ma Ala ka Mali kɛ jamana ɲɛta jamana ye bɛn jamana ye sabati jamana. An bɛ foli kɛ ka dugawu kɛ karamɔgɔbaw tɔgɔ la Manden cɛkɔrɔba bɛɛ tɔgɔ la farafinna lɔnna bɛɛ tɔgɔ la an tɛ fɛn dɔn an ka dugawu bɛ la fɛn dɔnnaw taale kan ka foli kɛ jamana ye diɲɛ sijan ni kɛnɛya Ala m'o di la Ala ma an wasala ka foli kɛ ka Ala barikada ka Ala barikala dali mansa n'a y'a la cogo min a tɛ se ka bɔ ten bi kɔni an sewalen don bi ye Ala ka lɔnba ye ni an ye Ala fo an bɛ Alakira Mamadu fo sallallahu alaihi wasallam parce que Mahamadu ka diinɛ ɲɛmɔgɔ bɛɛ lajɛlen fo
diinɛ ɲɛmɔgɔ bɛɛ kuntigi n'u ka jama n'i kɛra silamaya diinɛ rɔ silamaya diinɛ kuntigi i k'o lamɛn n'i kɛra keretiyɛnya rɔ keretiyɛnya diinɛ kuntigi i ka o lamɛn i ka sɔn o ta ma n'o fila tamira i ka jamanatigi kuma k'a lamɛn parce que nin bɛɛ lajɛlen bɛ Ala le bolo ɲinan san nin ka kɛ san hɛrɛma ye sali nata k'a sɔrɔ Mali ka di maliyɛn bɛɛ bolo ɲɔgɔn bolo limaniya dira an ma Ala ni Alakira barika kila liyɔrɔma Mandela arama Mamadu Ala ka san wɛrɛ yira an na k'an haminako nɔgɔya ka hɛrɛ basigi jamana kɔnɔ ka kɛlɛ ban jamana kɔnɔ k'an bɛn kan kelen ma ka silamɛya jiji donc kɛlɛ min bɛnnen don an kan Ala ka ji suma k'a fura ye kɛlɛkɛdenw minnu tora la Ala k'u dayɔrɔ sumaya k'u ni don alijinɛ na seliba in na nisɔndiya don do an ni duwawu don do an bɛ duwawu don kɛ an yɛrɛ ni jamana ye yarabi Ala ka san wɛrɛ yira an na Ala ka yira an na kɛnɛya la Ala k'an ka baaraw ɲɛ Ala ka haminakow bɛɛ nɔgɔya Ala ka jamana in Ala ka bɛn nati jamana in na Ala ka kɛlɛya nati Ala ka jamana kisi Ala ka jamanadenw bɛn kelen ma an ka jamanaden minnu taara hiji la fɛnɛ an bɛ duwawu kɛ Ala ka segin n'u ɲuman ye u taara bato minnu na Ala ka nɔgɔya u ye nisɔndiyaba b'an na sabu seli ye Ala ka don belebele ye surtout don min bɛ keleya yira o de ye seli ye n'i y'a jateminɛ silamɛ bɛɛ bɛ ka seli kɛ ɲɔgɔn fɛ yan fo Makan fo Madinɛ fo Iran fo Irak fo Kuwait an bɛɛ ye seli kɛ de ko tile 10 n'o ye kalo tile 10 ye ka bɛn Zulhijja ma donc an bɛɛ ye seli kɛ don kelen donc o b'a yira k'a fɔ o ye keleya ye ani ka yira silamɛ bɛɛ kan ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ donc nisɔndiyaba b'an na an bɛ dugawu de kɛ k'a fɔ Ala ka san caman yira an na si ni kɛnɛya Ala k'o d'a ma labanko ɲuman Ala k'o d'a ma an b'a fɔ bɛɛ samɛ bɛɛ fatigi Ala bɛɛ batigi Ala san mun tɛ ɲinɛ an ka jɛ k'a seli an ka tagabagaw an tɛ ɲinɛ o kɔ Ala ka hinɛ u la Ala ka yafu ma yanni an yɛrɛ ta don cɛ Ala k'an bila ɲuman sira kan o de kun an b'a fɔ assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh wulikajɔ minnu ni olu kɛra ka sanga ni Gabon kalata baaraw ye u ti kalo tile 27 o kɛra sababu ye ni ka subahana mansin labaarali o gɛlɛya kosɛbɛ ani nɛgɛjuru siraw olu fana sɔrɔli kun ka gɛlɛn nka an bɛ don min na i n'a fɔ komi bi Libreville Gabon faaba kɔnɔ o degun ninnu bɛ ka commencer ka wuli dɔɔni dɔɔni Burama Jara a bɛ walawalali k'a ɲɛ an ka ɲɛ jɔ a ka sɔrɔlenw na Gabonkaw fɛ yen jamana ɲɛmaa kalata min tun bɛ u tigalo tile 27 san 2016 o kɔni kɛra sababu ye ka mankan barika bonya kosɛbɛ Gabon jamana kɔnɔna la kunnafonidilaw olu kɔni y'a kɔlɔlɔ sɔrɔ kosɛbɛ ni ka sababu kɛ u ka jabaraninso 2 ani ka taa se arajow ma mɔgɔw kɔni taara bingani wale ta ka olu sɛgɛrɛ ko ka sababu kɛ olu ye Ali Bongo ale ka sebaya kɔni fɔ u ka arajoso an'u ka jabaraninsow la o kɔfɛ kunnafonidi walew kɔni gɛlɛyara kosɛbɛ Gabon jamana kɔnɔna la fɛn min ye internetiw ye olu fana kun tigɛlen bɛ ni ka sababu kɛ kunnafoni dili gɛlɛya ye tile 5 bɔɲango o kɔni kɛra ni bisibasa wale na kunnafonidi bunakun kan Gabon jamana kɔnɔna la Pangangwara daba min bɛ ni o ye Jean Ping ye ale kɔni sera ka kunnafoni di kɛ interneti sanfɛ ni ka yira k'a fɔ Gabonkaw kɔni ka wuli yaasa u ka hakilinaw ka se ka sabati Gabon jamana kɔnɔna la an bɛ don min na komi bi kunnafoni diyɔrɔ caman bɛ Gabon kɔnɔna la olu kɔni datugulen bɛ i n'a fɔ tele Nazareti ani ka taa se tele plus ani arajo caman ma minnu ni olu ye bingani wale sɔrɔ Ali Bongo ale ka sebaya sɔrɔli kalata in kɛnɛ kan ni o kunnafoniw dili jabaraninso caman bɛ olu ni satellite bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ cogo min o ko gɛlɛyalen bɛ kosɛbɛ ni ka sababu kɛ bingani wale minnu y'u sɔrɔ u ka filu caman bɛ olu kɔni bɔgɔtira binganikɛla ninnu fɛ o de b'an sɛnsɛn ka diɲɛ fan wɛrɛ kibaruya tɔw lasɔrɔ an ka ɲɛjɔ sɔrɔlenw na Kɔdivarikaw fɛ yen u ka duguma kalanden misɛnw ka san kalanw daminɛna furukufurukuw kɔni u b'a senkɔrɔ kosɛbɛ ka sabu kɛ fɛn min ye hakilina kura ye o de taara ka di sankura kalanw ma i n'a fɔ kɔrɔlen Kɔdivarikaw olu ka duguma kalanden misɛnw kun bɛ tile 4 de kalan duwakun kɔnɔ jamana ɲɛmaw nana yira k'a fɔ ɲina duwakun kɔnɔ lakɔliden misɛnw ka tile 4 ani tila
k'o bɔɲango kalan yaasa u hakili bɛ kundama min na Côte d'Ivoire kalandenmisɛnw ka kalan na o bɛ se ka yakubaya nka lakɔli karamɔgɔw ka lapasatɔn min bɛ ni o ye Sénégal ye olu kɔni y'a yira k'a fɔ jamana ɲɛmɔgɔw ka nin hakilina tɛ olu fɛla ko ye o de la san kura kalanw daminɛnen Abidjan Côte d'Ivoire faaba kɔnɔna la lakɔlimɛtiri dɔw kɔni ye lakɔlidenw labɔ ka sabu kɛ k'olu ka lapasatɔn hakilina ni o ye syndicat ye o ni jamana ɲɛmɔgɔw hakilina ma kɛ kelen ye o de hukumu kɔnɔna la olu kɔni tɛna taa kalanyɔrɔw la k'a sɔrɔ u ka lapasatɔn ni o ye syndicat ye o ni jamana ɲɛmɔgɔw ma se ka ɲɔgɔn faamu sankura taabolo kura la Côte d'Ivoire duguma kalanko la Côte d'Ivoire jamana ɲɛmɔgɔw hakilina de kɛra k'a fɔ ko n'i y'a ta k'a lajɛ farafina tilebiyanfan fɛ Côte d'Ivoire de ye jamana ye min lakɔlidenw ka kalan ka dɔgɔ kosɛbɛ duwakun kɔnɔna la Benɛkaw fɛ yen tasuma pɛrɛnna ɲamaton dɔ la min ni o kɔni kasaraw kɛ kosɛbɛ ka sabu kɛ maa 18 bɔɲango o kɔni bɔnɛna nin na maa 92 ani maa 2 o joginna fɛn min ye burugosiyɔrɔ dɔ ye n'an ko ma ko boulangerie olu de y'u ka farinimugu bɔ minnu ni olu kɔni dati tɛmɛna ka taa o to ɲamanton in sanfɛ ni ka tasuma bila o la kabi o de kɛra sa ɲamantɔmɔnɔw kɔni girinna nin farinimugu ninnu kan ka fɔ u na dɔw kɔni salo ye ni tasuma b'u minɛ ka taa ni o y'u ka so o de sanga kɔnɔna la tasuma in kɔni pɛrɛnna ni ka maaw jogin maa 18 bɔɲango o kɔni ni tora ni kasara in na Benin ministre min ni ale ka baaraw bɛnnen bɛ Benin jamana kɔnɔ koɲɛw ɲɛnabɔli baaraw ma ale kɔni y'a yira k'a fɔ sɛgɛsɛgɛliw na boloda maa minnu ni olu nɔ yera nin ko in na u na ɲange nka lapasatɔn min bɛ Benin n'olu ka baara bɛnnen bɛ dunnifɛnw sɛgɛsɛgɛli ma olu ka ɲɛmɔgɔw kɔni y'a yira k'a fɔ ko nin baara in kɔni ma bɛn a kɛra maafa wɛlɛ ye kosɔn jamana ɲɛmɔgɔw man k'u sigi ni ka nin wale in layɛ ten ko maa minnu ni olu kɛra nin baara jugu in kɛbaw ye sɛgɛsɛgɛliw ka boloda tɛgɛ ka taga da u kan ɲangeni min ni u n'o ka kan o bere ka taga da u kun Benɛkaw ka nin lapasatɔn in ɲɛma ni o de ye Urbain Akrobisi ale kɔni y'a yira k'a fɔ nin wale jugu min kɛlen filɛ nin ni jamana ɲɛmɔgɔw ma wuli k'u jɔ ka sɛgɛsɛgɛliw boloda ko ale kɔni na ɲangeni ta k'u sɛgɛrɛ kiri bunakun kan Zimbabwekaw fɛ yen u ka polisi ɲɛmaw kɔni bɔra araba tɛmɛnen ni k'a yira k'a fɔ taamamisɛn minnu ni olu bɛ ka boloda Zimbabwe bolonfurajaw kɔnɔna la jamana ɲɛma ka taa ale juguya la ko u bɛɛ lajɛlen ka jɔ ko kalo kelen bɔɲango u t'a fɛ ka maa faralen ɲɔgɔn kan yaasa ka taama boloda kabi o de fana kɛra u ka fanga senamatɔn ka jɛkulu min bɛ yen ni o ye Mouvement pour le Changement Démocratique n'u k'o ma ko MDC olu ka ɲɛmaw kɔni wulila k'a fɔ ko nin kɔni ye wale min ni o kɔni bɛ ka taa olu juguya de la ko k'a sabu kɛ a bɛ bɛn diɲɛ fan bɛɛ fɛ ni jamana ɲɛma ka baaraw ma ɲɛ jamanadenw ka wuli ka taama kɛ ni ka u hakilina ta ka yira jamana ɲɛmaw la u ka baaraw walew olu kɔnɔna la wa ka kɔn polisiw ka ɲɛma ka nin hakilina in talen ɲɛ fɛn min ye tarata don fanga sinamatɔn minnu bɛ yen olu kɔni y'a yira k'a fɔ olu ye ka tagama minnu boloda wa u tɛna dabila f'u ka taama ninnu kɛ ka gun ka se a dan na wa ɲɛma ka fɔ la ko jamana sɔrɔ siraw bɛ den ka dɔn na san 36 bɔɲango kabi Robert Mugabe ni ale kɔni ye fanga ta Zimbabwe ale jamana kɔnɔna la ko wa u tɛna u sigi ka jamana ɲɛma min ye Robert Mugabe ye k'ale filɛ a ka nin wale ninnu na Zimbabwe o jamana kɔnɔna la o de bɛ dan sigi an ka bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlenw na minnu sera ka fara ɲɔgɔn kan kunnafonidiso ɲɛmɔgɔso fɛ ka bɛn ni kuma ye k'a lase aw bɛɛ lajɛlen ma aw ni ce aw ka ɲɛmadali la aw kan bɛn sini ni Ala ma basi wɛrɛ kɛ aw ni anw na